como si Brasil no vale murió por vale. Yo te vi en una como go. No vale como gozo. Como te muevo por el mor la inmore. No conemos, no echate como no. Pero vale morir, como te puedo vale morir. Como te puedo vale morir. More, como te puedo vale morir. Familia divide bono, como te puedo vale morir. Ulubali torofu, ulubali, como te puedo vale morir. Ayam kaya bagule ne wala, como te puedo vale morir. Isi mo jalo ko, kare wa bono, leche se mo vale morir. Predicala mo ya mo, mo sa kunate, como te puedo vale morir. Todo el mundo ve, sobre el mundo, como te puedo vale morir. Te magalin de maro con Omar de vale morir. Cuando no, te males mo por vale morir. Susere su mano, no vale morir. Y mano no me lloro yo. Ah, te vamos a tener mo amor. Como te morir, te mando no me lloro yo mano. Sai la mano para morir de. No vale morir, te sale de mamá toma irlo. Pero con embargo, no te morirá, te mira buena por el mono. No se lo coma, toma y lo otro, la foto, también una la pero
Mereka ya berbeda mereka ada arwah ayuh sangat mereka ada apa mereka mulai ada materi dengan Amerika pulang ada Amerika uang mereka Amerika selajil ada materi dengan Amerika Aisyah boleh kamu Aisyah boleh jalan apa terasa ada Islam yang bagus sangat dengan ada kisah tu kalau kat dalam aku dengan mereka semua di mana mereka aku nak ada so kamera cancer mereka balik Nana lagi dah korbo. Hari yang nasi orang janggal nasi sokon lagi dah korbo wasa beruka cai perigo. Orang ni lah abla kona boleh mikau lah boleh kona. Aperiga mana beru cemano. Orang ni nasi saya tambah baru seribu boleh abu cai semua lo semua. Aperiga mana beru lah demo. Aperiga kerana macam sana vision no kerana sondra sewa orang lah kan zonti ero lah fakai. Semua yang jauh lagi yang apa. Baru kena menjual ni bulan nak beri kawat tu. Mamu ni maga beli amani mahu aku mani mamu ni dong mani. Kemudian dia le muri. Ni sila jual pukul. Si pura sila. Ini bila benyoi. Ada dua ko sama kaca ko. Kamu nak fara ko. Sali tu nana no amolo. Kalau soalnya orang orang yang jauh orang lain pergi ke terasa orang apa? Malas gini ni malas gini dia dah tak faham orang orang. Imana dia jangan boleh dia faham orang itu pergi ke itu. Mana boleh? Jadi mana ke kulu yang mereka kawai kulu desi yang kawat mana ke komoditi yang mereka jalan mana komoditi bukan ni jalan mana. Ia mana ke dua yang mereka seralat dua desi ini seralat. Ni kita ada dua yang mereka friend dua. Lalu begini dengan friend dua. Kalau mau kono arman sih kan asal sama dia dengar agak mana kau mana tu mau kalau tu dengar tapi kan dia demi kamu Amerika ni maruzri be ko flava malo ko ma flava serana ko jadi ni jadi tersiri beli sama dia beri banyak nama ni murah ni fabrik ni murah mana mendo solo banyak nama berapa ya la ya la Oke, awalnya lagi ada orang orang nama nama masuk tu, istri dia nama malu apa suruh kau ni, malu isu mai bela kalan tu cuma, tamu ni dah tu masa beri kau waktu, itu mai kau, sini kalau ni sama ni lah tu mai, sama terlalu. Sama na terus nyono, la terus tigile sama terus, mana mana tigile sama itu. Mori, bukan ada tu la tu berjalan, mana tu ni nama ini tu la tu la kono la tak dosa ni kono kono nyono, ada dosa ni lagi na. Ini ni cera la sisa dari orang Francis, obi iflala, dari Amerika, obi iflala, dari Madinah apa, obi iflala. Betul kenapa ya? Ni tak habis lah tu kalau tu sebab pula. Mana kena aku ni nama apa dia? Fransi kaya boleh kata mula musa konate ide nanti lagi ni mana Fransi. Anak masa tu mula Fransi konate. Siapa mana tu? Aperikan mula untuk mana tawanya? Wamari cemana? Aperikan mula untuk mana tawanya? Semua itu mana apa? Aperikan kamu? Demi bola, diri roti bela. Demi roti bela. Mana mandi fokus lengan dan mikro dengan jadi bawa orang murid kita. Jadi punya kalau nak aku mau dulu. Ada masa dulu. Ini berapa formul ini sesuatu formul. Boleh orang boleh berapa segudah kalah ini. Kalau memulai terus, mari pribadi. Mari, ni lo ni kat terus selama ini. Lo ni mana terus selama selama ini. Lo ni mana terus selama ini muda ini. Ngambil lo ni mana terus nak cuma kat emburla, betul ni boleh. Talan emburla, fori kau ikan malan ciri apa lagi? Ni boleh talan fora cuma ciri beli. Talan di dalam fasur ada serak apa cuma talan dilinya benyana. Ayo mulai kan asyik orang akan semua musim nak baluna. Mafra kode. Atlah kan semua fora kau jadi kita tayala.
nana nyɔngɔ sɔrɔ ko n sɔ dalu gɛrɛ la sama de marakade ka sama barika ni dɔgɔta sama ka so kɔnɔ sama de bɛ laturu kube dɔw yira ne la sama barika marakade sigilen b'a sigi dɔ la san 10 n'i taara ka segin b'a sɔrɔ a ma sigi yɔrɔ yɛrɛ ma fɔlɔ Mori Kulubali e ma deli k'i deli ko ma tigi yiri so n'i ka basi ka sa i bolo n'i ye Mori wele ka lasigi a kunna i ka basi bɛ kunun o don Mori k'i dɔn o de ma Mori ba tigi bɔ nin tɔɔrɔ tɛ Mori kabini kan bila ma deli k'i deli doso kɛnɛ kan ma bi n'a fɛ k'i yɛrɛ wɛ cɛ Mori i bɔra fɛn min na ne la fɛ k'o dɔn Mori i bakɔrɔnin ye ka sumaya kɛ ka baara kɛ ka nafolo bila ka taa di bakɔrɔnin ma so Mori ka sumaya kɛ n'o tɛ somakamalen caman nafolo sɔrɔla k'i diyago a la a fa tɛ ko sɔrɔ a la a ba tɛ ko sɔrɔ a la nka e n'a nafolo sɔrɔ k'a fɛrɛ i ni somɔgɔw cɛ Mori Kulubali n'i dɔn cɛ min sababu la o le taara Burama Sumaworo Kante Lasigi Kamala Kara Kante Turo Bunguruninfin denmisɛnnin cinin don a sigilen laturu kunna a sigilen bulu kunna a sigilen kuma kɔnɔ nka tumanin cinin ye ne bɔra yan taara Ɛnzan ka sɔn nafolo la ka tila ka sabu ta k'a d'a kan a ko jelikɛ ta yala dɔɔnin Mori diɲɛ bɛɛ fɔ e bɛ mun kɛ i bɛ mun fɔ an bɛ mun di ŋɔnifɔla ma sun na bawo a nakun o de dɛ i mana musokɔrɔma ye sɔgɔsɔgɔ la a cɛ da fɛ a ordonnance ma kɛ nin na ma ne nalen fɛn dɔw kɔ k'i da tigɛ min Aidan sɔgɔ den n'a ba Aidan sɔgɔ bɛɛ ni ko ka donso den n'a ba fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka donsobaw barika da an ka donsoba minnu kɛlen don ka i jɔ an jigi kɔrɔ Abidjan kɔnɔ yan ko donsoya kana tunun hali bi ko an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u minɛ an kɔrɔ hali bi u bɛ dugawu minnu fana k'an ye Ala k'a minɛ an ma o mana tigɛ ka bɔ yen Vieux Kuyatɛ an bɛ kɛnɛ min ka bɛn kɛnɛ don an bɛ kɛnɛ min ka hɔrɔnya kɛnɛ don Soma den n'a ba bɛɛ de ye fa la bɛɛ de ye fa la o somaw kɛ janfa dafa o donsow kɛ kɔnɔrɔnjuguya dabila k'i kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye an ti kɛ fɛn wɛrɛ ye n'an yɛrɛ tɛ an nana bin du kaba min ka kɛnɛ kan jamana ye an bɛ gazuwali jeni ka bɔ fo Yokoro ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan o tɛ kɛ ni sababu tɛ bin du kaba ye donsoya kanu ka tugu donso kɔ o de y'an sinsin yan ne Mori mana fɔ yɔrɔ min ko donsoya ne bɛ taa yen o bɛn ni kelenya ye donsoya lamɔ ni hɔrɔnya de ma an ka to an ka donsobaw kɔ Ala k'u mɛn si la an kɔrɔ bin du kaba fana filɛ a k'i jija a k'a tɔɲɔgɔn jinɛtigiw la don an ka an tɛ jɛnabolo fana fɛ parce que y'i ban ko man ka fisa na ni bolokolokɛ ye i mana ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan yan sinon o mana fɔ ko somaya kɛnɛ Vieux Kuyatɛ ne tɛ siran na ne ba wololen soma de la ko caman tɛmɛnen bɛ Vieux Kuyatɛ o bɛɛ fɔ kun tɛ n'a fɔra ko donsoya an kɛ to donsobaw kɔ kalandenw k'u ka karamɔgɔw dɔn karamɔgɔw ye kalanden k'i ni yɛrɛ yira karamɔgɔkɛ la i ni yɛrɛ bonya i karamɔgɔkɛ ma i mana ye donso tɔn caman bɛ ka ci dugu nin kɔnɔ yan dugu ni donso tɔn tɛ ci la dɔ wɛrɛ la u bɛ taa fɔlikɛ kɛnɛw kan n'a fɔra ko donsodenw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn gbɛrɛla muso kelen ma o cɛ bɛ se ka laban wa wa an kɛ jɛ k'an kɛ musolandiya bɔ a la an kɛ jɛ k'an kɛ kɔnɔrɔnjuguya bɔ a la i mana ye n bɛ ka kuma caya n dɔɔnin b'a la parce que an ka tɔn nin sigilen dɔw ko k'a tɛ laban ni kosɛbɛ fana sigila ni fɛn ma fɔ a rɔ n'a ma fɔ ko karisa ta tɛ laban c'est que Ala m'a dan ɲali fana kama an ka tɔn min an b'a fɛ ɲɔgɔn ko kuma k'o dabila
Amba fait krandeu ke donzo ba bunya amba fait kramo fana ke donzo de bunya donzo de bunya ke dore donzo de muna jigina koke e kana fa e telefon a wole bara ani min kakam o daka na min fo donzo yi anya mu nyoma bro ko ngene te breta wale jamme bro ko ngene ka breta o da ko matini ante sumaya ro yire ira ka buli o bonde yire ira mana kare wallahi yire ira te la bana dugoni ngono ya ne do so tongo o tong jense ni dogore ma ke ko ko jamba ka damna anyama donzo krengre ni yala okunu wure to krefe anyama doni anyama donzo dugunu ngono ya ni ya me ko donzo ya abe foko anyama abe foka bulu me yoku donzo to sisini na anyama donzo sona anga monyoma otanyama donzo ya bwa donzo yesingi kire donzo ntonde flare man moride do anyama donzo abo donzo akadini anye fala anye bala ukena to kofe anga komini imuna ya mbe bridge mwoka karsani kapo anye kuba kono sikide ni ege kuyate kungosira na wala ndola ka baroke ka nyongondalaje ka jejenze mwo masro ka drome kilenta ka fara nyonga ko kunjo kana jeke etadu on ebe mundi musumasi donc ame jemina yumana yamba fo ka foko ka drome fla fara nyonga ka bridge mwoka ni kungobe mwomi fe ika so ka dobo ka platona ka fara nyonga toni ka do dakile ka bo dakile korobere te ala nyon deme de abijan kono ya no Congress Senegal furu te mo ko ya bega Senegal furu yi posi kono lai woro nanga na nyo soro keneni ka ande nyo yi la lombe amisi ka kuma la se kuruka mambe fo kuruka dombe ana toni kadu yi me wulu ere be mangudu mi me wulu ere do ere kirisigi lo romani kirisigi ka ample est-ce que ana na pa ay kana to kirisigi lo ay risiki gwaro anya madu nyona ni mi madu mola ita fe bodo donc nebe mi fo dozo yi anya ma filete abijan karte karte ibanga toni ko mi anya janye do takini na so dozo ba be kunna ani dozo ba be katina ika dozo kungo manase an bebe je ka do takini ametiki tebe kubola fendansi bulo donc o bonda amana poko sumaya mundigi brete sumaya no mo me islam ko fala ka tebe toika ole suma mundigi donc dozo ya mundigi down dozo ba kibeni donc sumaya kono ante suma tonani ane dozo tone da na kola ko suma ni dozo kuro dia kumalo suna ane dozo tone da obonda amana ke suma tone sisa yani brani jenseni wodo ibe mo ibe wa ye brani fale che kana damala be tado ba kono mimi se ka fodo rote woro mo ke ko hakina fa mi kuma ne yo imuna yembe kambasi da anyama dozo kacha abubo dozo kacha akadini anyamulo di nyoma akadini ukana to kofe
Yukuma donso munu fana mana ke kofe be ka sama isomo ma anye kuraji do no na anye do takiri donso ya play donso mana sa donso de be donso sudo soma mana sa donso de soma de be soma ke sudo obo te ngana muri ye soma ke sudo ndala ubi e donso ke sudo ndala ebe ta so kono do ida suno ne kono ti da ite mo de woro amemi fo muri munu manga ton kono ni kuma be mo fe ka ko kuku kan ikira kuma ka do muru la parce que muru ya kanu kanya ton ka di muru ya yele ka fo kanya ton ye horo ya do di ko ni muri ya fana be trasira krefe wole ko so odu na ka ton amana muri ro kushi nden da tege me ya kuma fo almami munu bano ubetu na dakile ka do anfe o almami nu muri bela jene ku kasisi suma ke muri kasisi muri fana ke suma kasisi aye do dakile woro min kadine nanga na foni ni nene kono ma wala so wala jige beli beto woro kuma ben kono akese fo kuku kan mo kana kele ke kuku ni kan mo mi muna fili ka fili do kuma fo ni na lo kuma ni ndo ni iza kuma mi fo ni karsa kuma mi fo adu ni ela akuma besi akuma dini besi etuna ija ati wule ya fai ni na ma baro dozo ba wule nena masenya laro abeso dozo bata mo donc woro jina tigi munu fana bano jina tigi kana ke bulu krefe feni muri kana ke bulu krefe feni jina tigi fana ka ambuya an fana bu buya an ke do takiri jina tigi donso suma ni bela jele ne woro talaka fo ko samene ke dumele sino ike balo wala na sigi sawo ne be korofo mi fo ka filika dan kuma kono adama ngone ina ne la wuli bi ne re tunte na la adama sango ne re tunte na la bi parce que ne tele jeli biri ne mangene mais ne na jagoya kana kele ninka tuzuba ka wuli di gbali na ale ni me munu makana mbe na tuzuba kama donc il m'a fait deux ans à fort souvent ni bidu ka sayelema ni bana karo juma la ban jawoche muso ibe kenene ngam itulo be do kuma no iki jija karo juma folo ame no be do so babra isu mai ka bara puton ikana ro be ka joma yari anyama do so fana neka ponsi sera dozo babra tomi ayi wule na si isu mai kama na itanga tono ayi wule na si isu mai kama ambe gre ambe tai ka dozo gola parce que dogre te anye pala antisi nyingi nyono amana ba nyono sina me ba kaso mo bi ba ifaro na mo bi se ki pan itirilo mais qui c'est qui paye pas? Moi qui paye pas. Donc moi d'abord pas quoi. Moi ben y a pas. Parce que ni moi comment faut non le micro là. Ni moi non. Mori sabari. Il y a comment bien faire famille le bien de qui comment faut ben yaka. Comment be koloka. Mais ni comment ta diala ka bla o de kan. O de kan. Parce que Mori, ande be la kuma to dafa, ande be ka kuma to dafa. Igame, ande be ka kuma to dafa. Voilà, sude ka kuma jara beya akuma fege. Mais ni ma da mo be ko komre ko kasoro. Iba fola, wala iba fola ni kono jere, iba da. Nan beya. Ka da ma sa homa. Kele munu beya, wa kele beya. Ka de vie ko ateni no kanda uma. Ma vie ko ate. Binet ntena wuri bore membe wuri bo nse kote
wakelen bɛ sɔrɔ k'a di jeli ma wakelen bɛ sɔrɔ k'a di Togola TV min nalen filimeli kɛla wakelen bɛ sɔrɔ k'a d'o ma donc ka fili ka fara kuma la hakɛto lal'o kan donsobaw k'e yafa salala donsoya a ye tɛgɛ gosi Mori ka kumaw la fɔlɔ ba a tɔ dafa ayiwa ko ne ko tuguni Madu Sidibe Madu bisimila a ko k'ale tɛ tala bi namo a ko kuma caman ni ale tɛ se baw an de na ko tɛw la a ko Mori wulila a diyala ale ye a ye min fɔ a diyara ale ye a ko Mori bɛ jansa dasi 2000 ka donso bɛɛ jansa k'ale bɛ si ka jɛɲɔgɔnw n'a teriw jansa k'ale tɔɔrɔ a ko ale yɛrɛ t'a fɛ mɔgɔw bɛ fɔli kɛ ka Madu ye ka sira wuri bɔ ɲɛ n'o tɛ a fɔli bɛ k'i kan namo a ko fɔli kana k'a kan ale kɔni bɛ jansa di kɛ dasi 2000 Mori jansa don ko ka laturu masa mɛna joona Bɛlɛdugu waraba n'o ye Burama Kulubali ye k'ale ye débrouillé dasi 2000 Adama Kiyo mina Madu Mori bɛlɛ filɛ sanfɛ